Sandra Orobi bɛ Demokratiw ka politiki tɔn kɔnɔ Californie. A ye jagokɛyɔrɔ dɔ ye, fɛn o fɛn bɛ feere a kɔnɔ, Donald Trump de ka jagokɛfɛnw don. O yɔrɔnin bɛɛ la, a dusu tiɲɛna, bawo a ɲɛ tɛ a ka politiki tɔn ka jagokɛfɛnw na. O kama, a fana ye jagokɛyɔrɔ dɔ dayɛlɛ Kamala Harris tɔgɔ la. An tun t'an ka politiki tɔn lafasa nin don labanw na walasa a ka sankɔrɔta. An tun tɛ bɔ kɛnɛ kan, an b'an ka kow to an kɔnɔ, an bɛ bɛɛ lajɛlen bonya. Nka kabini Trump ka kow bɛ ka bɔ, kow yɛlɛmana. Sisan, politiki tɔn sankɔrɔtali kɛra ɲɔgɔndan ye i n'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu. O la, a ka kan an ka bɔ kɛnɛ kan. Comté d'Orange dugu la, n'a bɛ Californie mara kɔnɔ, a fanba bɛ Républicainw ka politiki tɔn de bolo, k'a sɔrɔ Californie mara fanba bɛ Démocratew de bolo. Nka Comté d'Orange kɔnɔ, Républicainw don i n'a fɔ Elvi ani Eddie Penting. U t'a fɛ hali wote ka kɛ Kamala Harris tɔgɔ la. An t'a fɛ u ka kɛ. Yala aw t'a fɛ u ka kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa? Bawo Comté d'Orange ye Républicainw dɔrɔn de ta ye, Démocratew bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. U ka taa yɔrɔ wɛrɛ la, nka u kana fara ɲɔgɔn kan. Steve Lawrence ye Républicainw ka politikitɔn mɔgɔ dɔ ye. A bɛ Donald Trump ka jagokɛfɛnw de feere. A daminɛ, mankan dɔ kɛra ani Sandra Orobi cɛ ni Démocratew ka politikitɔn mɔgɔ don, nka a laban, u bɛnna ka feereliw kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka yɔrɔ in tila u ni ɲɔgɔn cɛ. K'a fɔ ne ye républicain ye, ale ye démocrate ye, k'an tɛ se ka feereliw kɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na, o t'a la. Tiɲɛ don, an ka hakilinaw tɛ kelen ye, nka o man kan an ka kɔnɔna juguyaw don anw ni ɲɔgɔn cɛ politiki kosɔn. An bɛɛ bɛ se k'an ka feereliw kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ, k'a sɔrɔ an ma nin juguya kɛ ɲɔgɔn na. Suzanne Johnson bɛ Démocratew ka politiki tɔn kɔnɔ. Ko ka feereliw kɛ ɲɔgɔn kan tan, hakilina ɲuman don. I think it's really smart. Ne hakili la, o ye ko ɲuman de ye. Ni mɔgɔw bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ka baro kɛ tan, u bɛɛ bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Zaid Habeibe ye Républicainw ka politiki tɔn mɔgɔ dɔ ye. Ko nin feereli kɛnɛ in b'a jira ko bɛn bɛ Ameriki jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, hali n'u tɛ sɔn ɲɔgɔn hakilinaw ma politiki siratigɛ la. Bɛɛ bi hakilinata fɔ i sago la. Ne bɛ bɛɛ fanga sariyaw labato jamana kɔnɔ. O hakilina kelen de bɛ politiki tɔn dɔ in fana la. Sandra Orobi ni Steve Lawrence y'a fɔ k'u kɛra terimaw ye nin kalo labanw na feereli in kosɔn, wa basi foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, hali n'u tɛ politiki tɔn kelen kɔnɔ. U bɛ jago kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ kiliyanw ɲɛna. U kɛra sababu ye fana k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ ban kiliyanw dɔ ni ɲɔgɔn cɛ politiki siratigɛ la.